Chine jamana ka Armée populaire de libération ye patrouille min be labɛn kɛ kɛlɛwuli kama sɔrɔdasi kulu fila ni ɲɔgɔn cɛla la lawaleya ko kura kɔgɔji kan Taiwan lamini na ani ne kɛlɛkɛ pankurun ye Taiwan sanfɛla la ni laseliw kɛra Chine Armée ka kunnafoni sɛbɛn fɛ l'Amérique wasadenkulu sera kunu Taipei u bisimilala Taiwan jamana kuntigi fɛ bin tɛnɛna kada l'Amérique ka cakɛda kulu Taiwan jamana la ne a be wele ko Institut américain ka laseliw la l'Amérique wasadenkulu ka tile fila taama ni Taiwan jamana kan mun de ye ka taa hakilina falenw kɛ ni Taiwan ni l'Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛla la baarakɛ ɲɔgɔnya la minnu be tali kɛ sanni feere lakana sabatiliw a mara kɔnɔna na ani wagati yɛlɛmaw kan taama ni waliyara dɔgɔkun fila dɔrɔn kɔfɛ l'Amérique wasabulon ɲɛmɔgɔba Nancy Pelosi ka taama la Taiwan jamana la Taipei ye Pekin jalaki ko u be ka Nancy Pelosi ka taama Taiwan jamana kan kɛ u ka fitinɛ wulili sinsi bere ye Chine Armée ye a yira k'a fɔ ko u ka bin tɛnɛ lamagaw ye kangarida laseli kan gɛlɛnw de ye min be sira kan ka ɲɛsin Taiwan ni l'Amérique ma minnu Chine Armée ka fɔ la be fɛ ka dankari kɛ bɛn ani lafiya la Taiwan maraw kɔnɔna na Taiwan jamana kuntigi ye laseli kɛ k'a fɔ ko ale be basigi laɲini de kɛla Taiwan ani Asie Pacifique mara yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Chine ye a yira k'a fɔ ko Taiwan ye Chinois jamana ta de ye ko u ka mara yɔrɔ dɔ de don ayiwa ko de sababu kama k'u tɛ fɛ jamana wɛrɛ ka wuli ka bɔ u ka yɔrɔ la kana k'u bena u sago kɛ Taiwan mara kɔnɔna na